Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen don an ni wagati in na aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelimanw kɔnɔna la. An ka ladala ɲɛmɔgɔ olu tɔgɔla Sobena Jɔ Bajangara mara kɔnɔna la an ka minisiri ɲɛma ale ye o so in biriki fɔlɔ da an ka furancɛla fanga ɲɛma tɔgɔla marsikalo tile 8 na san 2026 yɔrɔ kura in na u bɛna bureau jɔ a kɔnɔ ka taa fara o kan sodenw fo ka taa se parking ma baaraw kuntala bɛna taa se fɔ kalo 10 ma a bɛ don hakilina okumu kɔnɔna la n'o o ye ka yɔrɔ jɔ an ka ladala mɔgɔ ninnu tɔgɔla an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Kayi liseba min tɔgɔ dalen do dugukolo konari la ale lakɔli karamɔgɔw ka lafasakulu no olu ka syndicats ye olu ko u bɛna kalanw jɔ ko ni maramafɛnw doli kalandenw fɛ kalansow kɔnɔna la ko ni dama sigi o wale la u y'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen ka joona walasa u ka laɲini ka sabati no o de kalandenw kalan karamɔgɔ ani kalanso baarakɛlaw olu ka lakana ka sabati u ye kangarida kɛ ko ni laɲini ma bɔ a sira fɛ kalanw bɛ jɔ u ka ni kunnafoni bɔra bataki kɔnɔ u ye min ci kalanso in yɛrɛ proviseur ma marsikalo tile 6 tɛmɛlen san 2026. Kucalakaw fɛ a yirala k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔna la bin kɛra den musomanni fitinin minnu kan o jate taara se fɔ 37 ma furujona minnu kɛra den musomanninw kun kan o jate taara se fɔ 131 ma ni kunnafoni dira Kucala musow denw ale ni denbayaw ko ɲɛnabɔbɔrɔ o ɲɛmayaso mɔgɔw ma a kɛra musow tɔgɔla don ɲɛnamayali okumu kɔnɔna la marsikalo tile 8 Kucala dugu kɔnɔna la. An bɛ taa munumunu Irankaw fɛ ka kunnafoni sentelima ninnu kun cɛ Mujtaba Kameni ale sugantira marsikalo tile 8 ka kɛ Iran jamana ɲɛmaa ye no o y'u ka guide suprême ye ale bilala a fa no o ye Ali Kameni a bilala o nɔ la o min fatura Israël ni Amérique ale ni Iran jamana cɛ kɛlɛw daminɛ la février kalo tile 28 tɛmɛlen san 2026 Mujtaba Kameni na ale ye Iran guide suprême kura ye a si bɛ se san 57 ma. Nunu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni wagati in na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.